أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمباديت بشرف الله جباو كشي على تدو هنا على تدو بركة على تدو على كديننا وكلنجلنا بلا جلما ميكالوت لمغا أنيناني سام bafla ani tan wolonvla jamiyatu ansardin tonde munun be fana ani amara dugula bela jelen farla nyonka ninga shiro belebele joka di ankara moga sayyid sharif usman madan haydarama fana dugu kono o dayleni bara bela jelen kera ka be me kalot le muga ani nani ma sam bafla ani tan wolonvla ero usman madan haydara ani ma bacha ma u ye nyon soro kenenka kabini fana fangala mogo adugutigila kaw almamina kaw karamogo bonda munun be fana kono a bela jelen tumbe kenen kan bismillalu bela jelen kera jamiyatu ansardin nyamaya sofe ninga ta se fana debitew fana meru fe munun bora bismillali kene kan anga je ka nyama daw fe nga foli la se naba bela jelen ma che muso demse al makorwa krenkrena abo koyi ale da tigedi nga fe bena atatawo bi an sobadi ka don ka fɔ ala ye koba kɛ jula cercle ye ka koba kɛ fana commune ye ka fana koba kɛ fana sous-préfecture ye o sababu ye jumɛn ye Ansardine kan ka fo dantɛ foli min na munna aw ye waleya min kɛ kɔdimi tɛ ɲɛdimi don an bɛ ɲɛ b'a la ka nin koba in kɛ walasa sirifike a bɛ se ka kɛ anw sigiɲɔgɔn cogo min a ko an k'aw fo la dantɛ foli min na donc an b'aw fo Ansardine an bɛ aw fo ko yɛrɛɲɛci kɛko ɲuman k'a ni foli ka kan ala ye hɛrɛba kɛ an ka jamana ye munna Usman Serif Haidara bɛɛ b'a dɔn cɛ min don Mali kɔnɔ karamɔgɔ min don Mali kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn an ka jamana ye tuma min na ni a kalayara bɛɛ y'a dɔn cɛ kelen min wulila k'i jɔ k'i bolo kɔrɔta marifakisɛ ɲɛ ka wuli k'i jɔ k'ale bɛ walidenw sɔgɔnɔ dɔn ale sigira donc n'an sera o kɛnɛ kan a ka kan an k'o foli k'a la ko tanu bɛ kɛ mɔgɔ su dɔ kɛra o la anw ka ɲɛnama tanu sa o de ka fisa ɲɛnama tanuni o kɛra maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma wajibi ye parce que min kɛra a ma dogo maliyɛn si la a caman b'an kɔnɔ ni ko an ka kuma fo ka taa dugu jɛ an bɛ si ka sɛnɛkɛ nin tanu an tɛ kelen da kelen kan mais an bɛ da yan waati cogoya kama. dugu in na ala k'a kɛ hɛrɛ ye a ye hɛrɛ minnu sɔrɔ ala k'o jiri a ye gɛlɛya minnu sɔrɔ ala k'olu wuli n b'a yɛrɛ k'a fɔ jama la k'a fɔ sirifukɛ ka nali alimami ko a diyara ye a bɛnn'a ma fana kɔnɔ yan diinɛ baara o baara bi kɛ a dogolen tɛ mɔgɔ si la fana yan nɔ ansar mɔgɔ u b'u seko kɛ ko o bonyamasegin foli k'a b'o k'u la karamɔgɔ ɲɛkɔrɔ bi o ka nali ala k'a kɛ hɛrɛ dugu in ma k'a kɛ hɛrɛ jamana in ma hakɛto b'o ka sɔli ala muhamadi jama min y'i kɔ nin a tugu kun ye kɔ jugo ɲɔfɛ ko ye n'o tɛ i m'a kɛ jugo ye sira jama wara k'a b'i la pewu mɔgɔ m'a kɛ jugo jamakulu m'a tugu i kɔ a mɛn o mɛn a bɛ wala k'a b'i kɔ nka n'i jugo ka ɲi walayi n'i jugo ka ɲi ni jama tugula i kɔ fo k'i sa dɔ fara a kan don o don e baladen sɔrɔ a kɛlɛ diɲɛ bɛɛ ye a ma k'a kɛlɛ ye dɛ a kɛlɛ diɲɛ bɛɛ ye si diya ni kɛnɛya ani labanko ɲuman yarabi ala ka d'i ma yarabi ala ka barika d'i ma ala kɛ kɛra na so kama sallara se an bɛ ala fo ka ala barika da ka ala waleɲuman dɔn an karamɔgɔ Seydi Serif Usman Madan Haidara k'a bisimila fana ya an ni sɔkari bi an bɛ ala tanu k'a barika da n'an karamɔgɔ ka nali ka d'a kan mun na an ye fɛn fitinin dɔ de labɛn k'o kɛrɛnkɛrɛn an karamɔgɔ ye n'a a sera yan o kɛnɛ kan n'o de jɔlen filɛ bi n'an b'a fɔ a ma ko so ka d'a kan an karamɔgɔ a bɛ tɛmɛ anw de fɛ yan ka taa Tamani a bɛ bɔ Tamani ka taa Bamakɔ an b'a dɔn Bamakɔ y'a sigiyɔrɔ ye
tamani an bɛ faso ye an b'a fɛ fana kɛ a lafiya bɔyɔrɔ ye o la an seko kɛra yɔrɔ fitinin min ye an karamɔgɔ ye an y'o de labɛn o de ye nin ye ala sago a bonya b'a la hakɛto bɛ kuma na sɔli ala muhamadu kuma jan wɛrɛ tɛ yen hakili la an balima minnu kumana u wasara an bɛ sababu min fana na yan o sababu a dɔnna a ɲɛfɔra min bɛ an fɛ an ka faama minnu bɛ fana yan ani an karamɔgɔ minnu bɛ yan ani an ka limamu minnu bɛ yan ani fana dɔnnibaa du bɛɛ an ka foli b'u ye o kɔfɛ an ka foli bɛ fana ka bɛɛ ye cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔba minnu fana nana fara fanakaw kan nin baara in na an ka foli bɛ a bɛɛ ye i bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ka na i sara bɛ ala de bolo ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la an bɛ kɛnɛ min kan ala ka kɛnɛ don siga foyi t'a la ala yɛrɛ bɛ an fɛ yan ala ye fan bɛɛ tigi de ye ala de ye dali kɛ fɛn bɛɛ se b'a bolo mais nin kɛnɛ in yɛrɛ kan ala faralen bɛ an kan yan k'a sababu kɛ min ye ala mago ti an na ale de y'an da an mago b'ale de la mais an yɛrɛ ka hɛrɛ a ye an bila o baara de la ni o ye diinɛ ye alors n'an ko an ye silamɛ ye n y'a fɔ n bɛ segin a kan silamɛya sirilen tɛ c'est-à-dire seli dama ti an kɛ silamɛ ye comme bɛnkɛ b'a ka cogo min na o don an karamɔgɔ dɔ bɛ ka wajuli kɛ a ko hali n'i bɛ maa faa seli n'i bɛ jɛnɛya kɛ seli n'i bɛ suɲɛni kɛ ko seli c'est-à-dire tiɲɛni bɛɛ kɛ quoi ko mɛ seli bon o ko min ni o ye mɔgɔw ka faamu labɔ ka sɔrɔ diinɛ ma faamu o de kɛra an bolo balawu ye o ɲɛfɔtɔ fana o ti nɔgɔya dɛ nka ala ye hakiliw da a bɛ faamu kɛ ala ye hakiliw da ni fɛn fɔra hakili ye a b'a faamu a ka k'a fɛ a ka banna a bɛ tiɲɛ ni nkalon dɔn o de la an bɛ juger lahara an ni baganw bɔra ɲɔgɔn na yan baganw ta ye ni min bɛ se o de ye kuntigi ye mais adamaden kodɔnnaw ta ye min ka kan ni min ye ko o ka kan n'o ye kumana diinɛ de nana ka dan jira mɔgɔw la ko an ka dan yan o de la n b'a ta ni ka segin n ka kuma na don o don don o don n bɛ nin kuma in de fɔ n'i ye silamɛya lajɛ k'a fɔ ne ye silamɛ ye e ka karamɔgɔw ɲininka ko lahara ko jumɛn bɛ silamɛya la silamɛya mun bɛ bɛɛ lahara ko kelen t'a la mais an nana yɛlɛmɛ ka silamɛya kɛ lahara ko de ye a ka haramuya lahara ko t'a la silamɛya ye diɲɛ de ye yan ni diɲɛ banna fana a banna a ye wajuli kɛ a y'a fɔ ko jɛnɛyakɛlaw ka fara walimuso la a bɛ fɔ kaburudon de la commerçants a ye feere kɛ tiɲɛ kan o ye kaburudon kuma ye faamaw a ye kɛ laadiri ye a ye jamana mara ka ɲɛ a kana jamana janfa o bɛ fɔ kaburudon de la o kumana lahara baara de ye jumɛn ye silamɛya nana de ko an ka nafa yan an kana ɲɔgɔn tɔɲɔ yan an bɛ ka balo ɲɔgɔn ka hɛrɛ la fanda kana faama kana fandan tɔɲɔ waritigi kana dangari warinda la ni o dira ma ala fɛ nin fɛn ɲumanba in a ye faamaw ni marifa ye mais Mali kɔnɔ yan c'est pas normal ni m'an ka k'anw fɛ yan o ni m'an ka kɛ yan
anw ye kodɔn fo kana se bi ma ni sisan tɛ i t'a min i tulo la abada ko mɔgɔ dɔ ye mɔgɔ dɔ faga fo n'a kɛra kɛlɛ sira fɛ binganikɛla ti bi maa ka k'i fa abada son bɛ yen kabini kunu jɛnɛyakɛla bɛ yen kabini kunu mɛ ka adamaden ni bɔ a la a halala nɔfɛ o kɛra sisan a y'a faw ɲininka alors mais nin faama ninnu ni marifa biya pourquoi ko dakɛndɛ mɔgɔw la ayo o kumana n'i y'o ye dɔrɔn o kumana i bɛ ɲininkali kɛ mais éducateurs bɛ min minnu kun kan ka mɔgɔw lamɔ k'u bila sira ɲuman kan ni ninnu bɛ t'u ka sow ti bɔ olu kɛra di balaw min b'an fɛ yan nin de don n'i y'a fɔ i fa bɛ neni i ba de bɛ neni kumajugu bɛɛ bɛ fɔ i ma mais o t'i juguman ye o n'i ye banabaatɔ kuletɔ ye docteur bolo a degunnen de don n'o tɛ docteur y'a ɲi de ye maa min ko a bɛ ala ka sira yira i muso ka tu i bolo den fu kana wolo i ka so mɔgɔ min ko a bɛ sira ɲuman yira sida i muso kana taa sida ta ka taa ka du ci mɔgɔ min ko a bɛ sira ɲuman ta cɛkolo kana sida ta kana a ka du ci n'i y'o fa nin tɔ i fɛ i m'a faamu de n'i y'a faamu ɲin wɛrɛ t'i la o kɔ kumana anw ka jamana in silamɛya kun tɛ yan tan silamɛya kɛra kokuraba de ye yan sisan a kun tɛ tan anw ka jamana in na yan bamananya de kun bɛ yan bolisɔn dulɔmi ayiwa faso sɔnni bulonda sɔnni olu de kun bɛ yan n bɛ nin de taa ni ka segin don o don e k'an ka karamɔgɔba ninnu ɲininka kan ko yan kun ye bamanan jamana ye bamanan bɛ dulɔmi a bɛ boli sɔn mais bamanan sɛbɛ sara u bɛɛ sara u ye walimuso to yen ko n'i minɛna i fa denkɛ muso la i bɛ dugu bila de i ti farala kɛlu sariya t'i juge mais ne ye hɔrɔn ye danbe bɛnna n'i minɛna walimuso la i bɛ taa de ala a y'a faw ɲininka nin na dɛ a mana dɔn maa o maa a bɛ sonyɛni kɛ o dugu in na ye fo ka t'i sa maa den tɛ furu i ma kuranɛ aya kun t'i ta i ti wele ka taa misiri la mais adamadenw ye danbe kɔlɔsi ka hɔrɔnya kɔlɔsi k'u dungɔ to yen u ka faso tɔgɔ kana tiɲɛ u nana o bolisow ci k'o kɔmɔtuw tigɛ ka misiri jɔ ye plus misiri bi caya cɛni bi caya misiri bi caya cɛni bi caya silamɛw bi caya mɔgɔ faga bi caya mais a y'aw jɔ fɔlɔ k'a ɲɛɲini mun de don an b'an ka taa kun fɛ diinɛ dɔ de nana di an ma an ko nin ye tiɲɛ ye an y'an faw an mɔkɛw ka sira bila k'an faw ka sira bila ka bolisɔn dabila ka kɛ misiriw alimami ye mais plus misiri bi caya silamɛ bi caya mɔgɔ faga bi caya cɛni bi caya durangolonbɔ bi caya drogue ta bi caya cɛ ni cɛ bi se ɲɔgɔn ma muso ni muso bi se ɲɔgɔn ma misiri bi ka caya alors o misiriw bi mun na ye o misiri selilaw bɛ mun na ye o karamɔgɔw ye kalan modèle jumɛn kɛ ni tiɲɛ kun fɔra nin jamana in kɔnɔ finitigiw kun tɛ tugu an kɔ tan nin kun ti yan ne ye nin fɔ a mɛnna a ka ca san 20 ye ne fa nin na yan kuma jugu si tɛ diɲɛ kɔnɔ min ma da Hayidara kan n ko an k'an janto fɛn dɔ la tiɲɛ don kɔgɔji tɛ Mali la yan ko conteneurs bɛna bateau fɛ ala y'an jɛ o la d'accord essence ma bɔ an fɛ yan fɔlɔ pétrole ma bɔ yan o kuma na an bɛ sɛgɛn sira dɔ de kan mais ala kɛn bɛ ka ko dɔ kɛ Mali ye ala kɛn bɛ ka ko dɔ kɛ Mali ye pétrole bi bɔ yɔrɔ min na jama bi bɔ yɔrɔ min na a t'u bolo a t'u bolo n ko Mali ka kan k'i jija k'a kɔlɔsi a kana tila an na dɛ o ye jumɛn ye hakili sigi hakili sigi kun bɛ Mali la yan n'i ye daraka sɔrɔ ka dun
e bɛ bɔ ka t'i ka barokɛyɔrɔ la ni ne m'a fɔ ye ko ma tilela fana don e b'o dɔn ne na cogo di i b'i yɛrɛ sutura maliyɛn kun bɛ balo tan de n'i ye to sɔrɔ i b'a dun n'i ma fɛn sɔrɔ i b'i taa tɔ nɔfɛ ten a tɛ sɛbɛn i te ka kɔ o ma fɛn dun mais i b'i bɔ yan i sen na fana yan fɔ Bamakɔ i b'i jɔrɔ fɛn o fɛn na i ni wara dɔ kana ɲɔgɔn ye mais k'a fɔ mɔgɔ dɔ de bɛ tɔɔrɔ k'i la anw fɛ Mali la yan o kun tɛ yan ko k'a yira karamɔgɔ tɔw la ko u kana siran n'i ye Ala tɛgɛ minɛ a t'a bila Ala t'i bila fiyewu kumana jamana in kalifalen b'aw ma aw de bɛ se k'a sauver bi wara ka ca dɛ mais Ala bɛ yen an na kuma jugu bɛɛ mɛn fɛn jugu bɛɛ na kɛ mais a si tɛ fɛn ye ni dusukun bɛ Ala nɔfɛ Mali kun man ka kɛ tan 95% musulman tu kɔnɔ jamana si tɛ yen ni karamɔgɔba bɛ yen n'a ma kalan Mali la yan o tɛ yen n'i ye karamɔgɔba fɛn o fɛn ye sous région na ko karamɔgɔba don a ɲininka i kalanna Mali la n'a ko ayi i b'a fɔ kana ɲininka o la i b'a fɔ i karamɔgɔ kalanna Mali la a tɛ se k'a sɔsɔ bilahi alors n'o Mali de kɛra tan gɔrijɛgɛ ni njamana muso ni muso o bɛ wele cogo di Guinée o jamana ka alimami ba ninnu to yen dɔw ko anw kalannen don anw de ye kalanba kɛ kuranɛ durusila ninnu bɛ yen mais nin kɛra k'aw to min a ye Bamakɔ lajɛ Bamakɔ dulɔso bɛna caya an ka so ye alors fɔ dɔw dimina ka jele ta k'u bɛ taa dulɔso ci n ko non Ala kira ma dulɔso ci ni jele ye o kira nana Makan don min na o y'a sɔrɔ olu n'anw ka dulɔminɛw tɛ kelen ye dɛ kira nana sɔrɔ joli de kɛra dulɔ ye a mɔkɛ kun bɛ dulɔ min a fa kun bɛ dulɔ min a mɔkɛ y'a fa wolo dulɔ joli la o fana nana a den wolo dulɔ joli la o denw dɛ kira nana olu de nɔfɛ ka na dulɔ interdit jazira arabiya kan ka dulɔ kɛ haramu ye bɛɛ ka banna o de ye kabako ye kira y'o kɛ bere tun b'a bolo wa muru tun b'a bolo wa alors mais ale ni mɔgɔ joli de y'o kɛ mais karamɔgɔ joli bɛ Mali la bi dulɔso bɛ se ka ye Mali la karamɔgɔw ti maloya jele de bɛ kɛ k'a ci n'a ka misiriw ye tiɲɛ ye n'Ala ka tiɲɛ fɔra misiri kɔnɔ ne m'a min ne denw m'a min an ka misiri selilaw m'a min u denw m'a min dulɔso b'a yɛrɛ datugu mais n'u ko tiɲɛ tɛ fɔ jamana kɔnɔ n'an taara tan an bɛ ɲini ka se dɛnɛn na dɛ foyi juguman tɛ yen min tɛ kɛ yan bi mais karamɔgɔw ti kuma o kan dɛ karamɔgɔw b'a lajɛ de na n ka karamɔgɔ wɛrɛ ɲini k'o lebu mais cɛnni min bɛ jamana kɔnɔ an k'o kunbɛn non kabini o yɔrɔ la u ni Ala bɔra ɲɔgɔn fɛ a bɛ yafa n ma salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin badenw ni ne bannen kɔfɛ o su kelen wajulu kɛnɛ belebele sigira Fana kɔnɔ an karamɔgɔ Seyid Sharif Usman Madan Haidara fɛ walasa ka danfɛnw wele ka na daba ma ka diinɛ ma wajulu kɛnɛ min k'a da donna diinɛ womisɛnnin caman na ni ka olu lase mɛ kalo tile 24 san 2017 Fana kɔnɔ an ka ɲɛmada Seyid Sharif Usman Madan Haidara fɛ. A'udhu billahi as-sami'il alim min sharri shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. أمبي ألفو ka Ala barkada ka Ala wale ɲuman dɔn ka n ka foli ɲɛsin a silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Fana yan an ka faamaw ani an ka karamɔgɔw ani an ka limamuw ani mɔrisoda bɛɛ an ka foli bi bɛɛ ye o kɔfɛ mɔgɔ o mɔgɔ y'i ka baara bila ni sanga in na ka na fara an ka nin kɛnɛ in kan an ka foli bi aw bɛɛ ye an b'a ɲini Ala fɛ labanko ɲuman Ala k'o di an ma Ala bi min fɛ tigitigi Ala k'an bila o de kan Ala k'o k'an ye a ka Alaya bonya kama
ani kira n'a somɔgɔw so dunge kama ani silamɛ ɲumanw kama n'an bɔra yen fɛn minnu ka kan ka fɔ o bɛɛ fɔra an karamɔgɔw fɛ anw ta ye ni ɲɛnamaya tɔ bɛ senna ka yaala kanuɲɔgɔn n fɛ yen an ka ɲɔgɔn ye n'o tɛ min bɛ fɔ a bɛɛ fɔra nka n'an balolen don an ka taama ka bɔ ɲɔgɔn na o de ye fɛnba ye mana fana bonya min kɛra an ye a ma dogo u ye so jɔ an ye miliyɔn caman miliyɔn bi caman 80 ani kɔ so yɛrɛ tɛ a jɔ sara tɛ a jɔkun de don u y'a jɔ k'u bɛ ala ka diinɛ dɛmɛ k'a kɛ Sero Usumani Madani Ayidara jiginyɔrɔ ye ŋaniya yira don u sara bɛ ala bolo an b'a ɲini ala fɛ ala ka so jɔ u bɛɛ ye alijinɛ kɔnɔ maa o maa ka dɔrɔmɛ b'a la maa o maa ka cɛsiri b'a la maa o maa ka lamaga b'a la hali mɔgɔ minnu ka kuma ka ɲuman b'a la yarabi ala ka so jɔ a bɛɛ ye alijinɛ kɔnɔ a sara bɛ ala bolo n y'o de fɔ n bɛ segin a kan Jamiyat Ansar Dinul Islamiya an y'a fɔ taabolo tɛ la silamɛya taabolo ka ca tijaniyaw b'a la kadiriyaw b'a la sajaliyaw b'a la sunamɔgɔw b'a la turuku sufiya b'a la wahabiyaw b'a la wahandaw b'a la nin bɛɛ bɛ silamɛya kɔnɔ bi mais Jamiyat Ansar Dinul Islamiya nin si tɛ c'est-à-dire taabolo foyi taabolo nin dɔ la ko a bɛ ka k'o de yira mɔgɔw la la nin bɛɛ de b'a kɔnɔ nin bɛɛ de b'a kɔnɔ o ye pour que mɔgɔw k'a faamu an mana ni diinɛ taabolo ye ni mɔgɔ b'a fɔ tiɲɛ don walima nkalon don walima an b'a la walima an t'a la o fɛn tɛ an nana ni min ye maa o maa t'o la i bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ wa diinɛ in min tɔgɔ ye ko kira nana ni min ye sallallahu alaihi wasallam n'a bɛ wele silamɛya maa o maa an nana ni min ye o tɛ maa o maa bolo o t'o la an ma sun cogo fɔ ye an ma seli cogo fɔ an ma hiji fɔ an ma jaka fɔ sabu o dɔnnen don o dɔnnen don a bɛɛ nana min yɛrɛ kama ni ɲinɛn kɛra o kɔ an nana mɔgɔw hakili jigin o de la a bɛɛ nana mun kama n y'o de fɔ n ka kuma na wula in na a bɛɛ nana adamadenya sabatili de kama diɲɛlatigɛ kɔnɔ adamadenya sabatili diɲɛlatigɛ kɔnɔ diinɛ yɛrɛw nana nin de kama kira o kira cira ala fɛ a bɛɛ cira de ka kuma dɔ d'u ma u ka n'o fɔ u tile mɔgɔw ye u ma ci waraw ma u cira mɔgɔw de ma ko a ye taa kuma mɔgɔw fɛ u k'a kɛ tan n'o ye suluku ye taabolo ni jogo ye u k'a kɛ tan u k'a kɛ tan n'o sabatira a bɛ lafiya sigira a bɛ lafiya diɲɛlatigɛ la o tuma na a bɛ sa hɛrɛ la ka se aw ma kiraya kun ye nin de ye o tɛ ne ka kuma ye dɛ ala kira yɛrɛ de y'o fɔ sallallahu alaihi wasallam an karamɔgɔw bi yan tuma min n'a ɲininkara ko mun dir'i ma ka na ala ye mun d'i ma ka na kira y'o jaabi kumakanya kelen a ko bu'istu li utammima makarimal akhlaq a ko ni mudu cira ala fɛ jogo ɲuman min ni n balima kiraw nana sabati dugukolo kan ala ye n ci ko n ka n'o jogo ɲumanw de sabati ni mudu ci kun ye nin de ye o tuma na n y'a fɔ n ka kumaw na fɛn o fɛn bɛ yen fɛn dɔ bi a nɔgɔya ka tɛmɛ fɛn dɔ kan an fɛ
juru kun n'i bɛ ji bɔ cogo kun dɔnnen don i bɛ juru fan bɛɛ tɛ la k'a sama de ka yɛlɛ u nana qualité dɔ k'a la i bɛ yiri de siri ka juru don la k'a sama i bɛ min sama o giriya t'i da i kan kosɛbɛ u nana o bɔ a la i bɛ fɛn dɔ kunkolo tunɔmi dɔrɔn ji bɛ suru o tuma na i y'a dɔn a yɛlɛmɛna mais min b'a sama n'a bolo ye ka bɔ min b'a don yiri la k'a sama yiri fɛ ka bɔ min ye robinet dayɛlɛ ka ji bɔ mako bɛ jumɛn de la dɛ bolo de y'a sama wa a samana yiri fɛ wa ou bien i ye robinet kunkolo tunɔmi mako bɛ nin saba jumɛn na ji a mago bɛ ji de la dɛ alhamdulillah tuma na ja kɛcogo tɛ kɛ kun de don o tuma na n'a nana comme an karamɔgɔw ye seliko in de faamu kosɛbɛ u y'o kɛ diinɛ yɛrɛ ye ko kira ko ten kira ka kumaw na hadisa la alayhi salatu wassalam an karamɔgɔw bɛ yan olu bɛ hadisa dɔn ka tɛmɛ an kan kira ka kuma ti ta ten k'a kɔrɔ fɔ o cogo la kira ka kuma dɔw bɛ yen nasolo hadisi bɛ yen el maqsadu min al hadisi o bɛ yen maana al ijmali o bɛ yen nin bɛɛ bɛ kumakan kelen de la kumakan kelen nin saba b'a la kuma kɔrɔ de bɛ lajɛ seli ko kira ko ni selila i kɛra silamɛ ni min ma seli o kafiri d'accord an ma sɔsɔli k'a la yɛrɛ koyi nka seli dama ti maa kɛ silamɛ ye fo jɛn ka kɛ ni o de ye wa seli yɛrɛ t'i kɛ silamɛ ye kira ka kuma sɔlɔ silam an bɛ jate de minɛ na kira ko man tawadda'a sahhat salatu mana an b'an karamɔgɔw ɲininka nin kɔrɔ la man tawadda sahhat salatu kira ko ni maa min ye seliji ta ko i ka seli ɲɛna ni maa min ye seliji ta i ka seli ɲɛna n'i ye seliji ta ka t'i da dun mais a m'a fɔ n'i ye seliji ta ka seli o a ko n'i ye seliji ta ko i ka seli ɲɛna tuma na an b'a dɔn an bɛ maqsadu min ye hadisa in na ko a kan bɛ de n'i ye seliji ta ka ɲɛ ka seli ko i ka seli de ɲɛna nka n'i ye seliji ta ten a ko n'i ye seliji ta i ka seli ɲɛna a kan tɛ seliji b'a ɲɛ ma dɛ ko a ti ɲɛ ni seliji tɛ nka n'i y'a kɛ seliji kɔfɛ o tuma na ni kira ko seli o de bɛ ye silamɛya ye an bɛ ɲininkali kɛ seli bi wajibiya ji nin kan an b'an karamɔgɔw ɲininka nin na seli bi wajibiya ji nin kan awwalu shurutu wujubi salati o ye mun ye ne hakili la an karamɔgɔ ti ɲɔgɔn sama nin na ni a bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ ma ko wuli ka seli diinɛ sariya ko k'o b'a sɔrɔ ka ban e kɛra silamɛ ye tant que i ma kɛ silamɛ ye seli ti wajibi i kan seli bi wajibiya silamɛ dama de kan o tuma na ja silamɛya yɛrɛ ka kɔrɔ seli ye o o tuma na e b'a fɔ cogo di ko seli de b'i kɛ silamɛ ye kuma kɔrɔma de don an y'o kɔrɔ walanwalan ka kɔrɔ an tɛna segin ye tuguni mais ni seli y'i kɛ silamɛ ye ne bɛ seli misiri la mɔgɔ dɔw bɛ seli u bɛ seli boli b'u kun seli b'olu kɛ silamɛ ye wa ka seli bolitigi ka seli b'o kɛ silamɛ o tuma na an b'a faamu yan silamɛya yɛrɛ ye min ye ka da Ala la ka sɔn
ka sɔrɔ I ma wajibiya I dusukun na ani ka faamu na k'a fɔ ma fosi tɛ Ala kɔ n'o danaya y'i sɔrɔ ka seereya ni Muhamadu ka kiraya ye o fila fara bɛɛ ɲɔgɔn kan o kɔfɛ a ma ban dɛ I dara a la ka sɔrɔ I ma jagoya a ɲɛ fɔra I ye I y'a faamu ko dusukun kɔfɛ ko I k'a fɔ I da la mɔgɔw k'a mɛn ko I dan b'a la masi tɛ Ala kɔ Muhamadu ye Ala ka ciden ye o tɛ fila ye silamɛya de n bɛ ka silamɛya de fɔ sisan a kana t'u ka nɛgɛ nkalon don nkalon don walahi nkalonfin n bɛna min f'i ye o kɔfɛ fɛn o fɛn bɛ yen o tɛ Ala ka silamɛya ye o ye karamɔgɔ ta ye n b'a fɔ ni Alakira de ka kuma ye sallallahu alaihi wasallam ka da la masi tɛ Ala kɔ Muhamadu ye Ala ka ciden ye I dusukun na I ni Ala cɛ fana I dan b'a la parce que mɔgɔ dɔ bɛ se k'a fɔ ko n dalen don Ala bɛ yen a b'a mɔgɔ dɔ de nɔfɛ mais a dalen tɛ Ala yɛrɛ la tuma na Ala ko ka da la I dusukun na ni Ala k'a dɔn ko I dan b'a la ko n bɛ yen ka jɛn ni Muhamadu ka kiraya ye kelen filanan I k'a fɔ I nɛn kan mɔgɔw k'a mɛn I da ko e dan bɛ Ala la I sɔn bɛ Muhamadu ka kiraya ma a tɔ ye kelen ye sabadu al-i'tiqadu bil qalb النطق باللسان الامتثال بالأوامر آمين كدالا idusukuna mate Ala kɔ Muhamadu ye Ala ka ciden ye k'a fɔ I nɛn kan mɔgɔw k'a mɛn ko Muhamadu ye Ala ka ciden ye I dan bɛ Ala kelen min na o ye fila ye ka da la ani k'a fɔ a sabanan ko e yɛrɛ ka ye sa o Ala ko min o kira ko min e yɛrɛ ka ye o sira kan silamɛ o kuma in bi yan de ɔ e yɛrɛ ka ye o sira kan o sira ye mun ye an karamɔgɔ ye ko seli wa ɔhɔ seli b'a la kɛ ni ko Ala ko an ka seli jɛni ko an ka fara walimuso la ne wa ni ko Ala k'an ka su jɔnni ko an ka hasidiya dabila ni ko Ala ko an ka hiji jɛni ko an ka tile an musow ni ɲɔgɔn cɛ o tuma aw bɛ dɔ ta ka dɔ bɔ a la aw ye jɔnni ye min ka nɔgɔ e y'o ta baara kɛli ka nɔgɔ kɛnɛ kan sabu o ye nafigiya taamasiyɛn ye munna n'i ye kuranɛ ta an karamɔgɔw bɛ yan n'i ye kuranɛ ta k'a lajɛ ka sɔrɔ seli ma faridaya Alakira sallallahu alaihi wasallam a ye san 11 kɛ makan seli tɛ yen munajaw de tun bɛ yen a munajaw bɛ se ka wele seli parce que seli yɛrɛ ye kumakan talen de ye diinɛtigiw fɛ arabukan na kira mana ni seli ye koyi kira nana sɔrɔ bolisɔnnaw bi seli arabukan na kira nana sɔrɔ arabukan na diinɛ m'o don a la o kun bɛ yen ka kɔrɔ seli kun ye mun ye kafiriw bɛ t'u sululi min kɛ u ka boliw ye k'u yɛrɛ dɔgɔya boli ye k'a deli k'a k'i mago ɲɛ a bɛ fɔ o de ma arabuw ka kan na ko seli ka tugu I ka fɛnba la k'i mago ɲini a fɛ figutigiw y'a ta isilahu la ni k'a kɛ seli ye k'i biri ka wuli k'i te turu k'a ko ye parce que seli yɛrɛ de ye arabukan ye a minɛnen don ka bɔ arabukan dɔ de la ko silatu silatu de kɔrɔ ye ka fɛnw tugu ɲɔgɔn na ka fɛn tugu ɲɔgɔn na I ye juru dɔ siri
jiri la ko i b'i dulon o la i y'a ye o ka surun i y'i ka musɔrɔ bɔ k'o fana siri o la o tuma na a sirili min kɛra o la sisan o de bɛ wele ko silatu k'a tugu a la o tuma na seli yɛrɛ de kɔrɔ ye ko k'a tugu a la ka mun tugu a la silatun bainal mar'i wa rabbi ko seli bi selibaga tugu ala la seli bi selibaga tugu ala la o tuma na i tugura ala la o sila in o de kɛra seli ye arabuw ka kan na jɔn tugulen don ala la e ye dabali jugu kɛ sisan k'a di ka kalandenw ma u ka taa don kaburu la ko i bɛna dɔ fɔ a ka dugu la e taara don misiri kɔnɔ ko Alahu akibaru e ni ala bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na amin e ye dabali jugu kɛ sisan ko i bɛna wali furu sa parce que sinamuso dɔ nana fɛn d'i ma i bɛ fɛ k'a sinamuso wuli a ka taa kunfɛ tile kun fɛ o bɛ kɛ ala y'o fɔ wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bayna al-mar'i wa zawji k'u bɛ dabali juguw kalan dabali jugu min bɛ cɛ n'a muso fara kuranɛ ko ten e morikɛ y'o dabali jugu baara sisan i bɛna muso bila a senfɛ e ka t'i jɔ misiri kɔnɔ Alahu akibaru n'a fɔra seli tɔgɔ ye ko tugu ɲɔgɔnya ala la e bɛ tugu ala la o kan kumana n bɛ fɛ ka min fɔ kira ye san 11 kɛ maga seli faridayalen tɛ o ye mɔgɔw kun bɛ seli mais ni ala m'a di k'a faridaya ka ban a tɛ tant que yamaru ma kɛ n'a ye daliba masa fɛ a tɛ u bɛ kɛlɛ kɛ nin bɛɛ la seli kun bɛ yen mais diɲɛ dɔnni bɛɛ bɛnna ka silamɛya sira kan ko seli dira alakira ma Isra'u ni Miraju don a ka sanayɛlɛ don ko seli dira a ma a ye san 11 kɛ kiraya la ani silamɛw bɛ ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ a ma sanayɛlɛ kɛ kumana an bɛ kuma k'an yɛrɛ sɔsɔ wa seli dira sanayɛlɛ de la k'a faridaya et puis kira ko fana ko Jibirila nana kɛcogo de k'a la a ka sanayɛlɛ kɔfɛ ko n'a bi seli ko a k'a kɛ tan fo bolominɛna ni bolojiginaw b'u ka dalilu jakuya ɲini o kɔnɔ ko kira ko Jibirila nana ale dege seli kɛcogo la ko Jibirila y'a bolo kɔrɔta dɔw b'a fɔ ko hazuwal min kɛbayi a kamankun hakɛ la tan ko k'a fɔ Alahu akibaru dɔw ko hazuwal uznayin ko a tulo hakɛ la ko k'a fɔ Alahu akibaru ko ka sɔrɔ k'a kama fara ɲɔgɔn kan Jibirila b'a kamaw fara ɲɔgɔn kan o tɛ kamantigi ye kama bɛ yɛrɛ minɛ i bɛ se k'i kamaw fara ɲɔgɔn kan o n'i y'i jɔ ka a da i kɛrɛ la k'i jɔ o t'a faralen ɲɔgɔn kan o tuma na minnu ye dalilu ɲini k'o bɛ bolominɛ kɛ tiɲɛ ye olu ye nin hadisa in ta ko Jibirila nana kira dege seli kɛcogo la ja a kun t'a kɛcogo dɔn aw dun kun b'a bɛ yen ko kabini sanayɛlɛ ma se fɛn min n t'a kɛcogo dɔn sanayɛlɛ kɔfɛ de Jibirila nana ko seli min dir'i ma ko n'i b'a kɛ i b'a kɛ tan de ne mago bɛ min na n ye nin saba min fɔ sisan ka da ala la i dusukun na k'a fɔ i da la ala k'o min k'o labaara a bɛ fɔ nin de ma silamɛ a bɛ fɔ nin de ma silamɛ n ye kuma fɔlɔ min fɔ min bɛ ji bɔ ni bɛtɛ ye min b'a don yiri la min bɛ robinet dayɛlɛ a yɛrɛ ko a bɛɛ kun ye jiko ye o tuma na seli dira an ma kun jumɛn in na i karamɔgɔ ka seli in ko tɛ o to yen n kan bɛ selitigi de ma ala min ye seli di o ko di ala ko kuranɛ kɔnɔ silamɛw ma
yanyɔrɔ in na mumini ni silamɛ bɛ faralen bɛ an fɛ daraja kelen de la o de la n b'a fɔ silamɛw ala ko silamɛw ma aqimu salata aw aqimi salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu alimun bima tasnaun ala ko silamɛw ay seli jɔ a ye seli a k'a dɔn silamɛw n'a selila seli bɛ aw dɛmɛ a bɛ jogojuguya min na a bɛ walejugu kɛ min na seli b'a dɛmɛ de k'a ko ka bɔ aw la pewu o dama tɛ dɛ a bɛ kojugu dabila hali fɛn min ka surun kojugu la nka kojugu tɛ seli b'a bɔ nin bɛɛ la kumana ala kira ka kuma sabatira ko ne cira jogo dilali kama kumana ala ko seli dira an ma ko a b'an dɛmɛ k'an jogo dilan kumana sisan an ye n bɛ tɛ sama cogo dɔ dɔn i bɛ min sama n'i bolo ye i bɛ min don yiri la i bɛ robinet min dayɛlɛ jiko de don ala mago bɛ jogo de ka dilan a ko a ye seli b'a jogo dilan mɛ ni seli yɛrɛ kɛra jogo tiɲɛ yɛrɛ numéro 1 ye dun k'a fɔ a bɛ seli hali n'anw ka suw sara cɛkɔrɔba san 100 san 80 san 70 n'o sara ni mikoro sirila a ka janajakɛyɔrɔ la mangutulukɛlaw bɛ min fɔ cɛkɔrɔba in ko misiri ala ɲɛ a ma misiri bila fiyewu hali a ka bana degunnen anw ni amara ye bɛnko dama min kɛ bɔlɔ kɔnɔ anw de b'a bolo minɛ ka na n'a ye so yan'a ka sa o cayara a ka misiri yɛrɛ bila n'a saya cɛ tile 3 mais an bɛ amara dɔ nkalontigɛla tɛ kabini ala k'a da o tɛ fɔ an bɛ amara dɔn an ma kibaru mɛn walimuso ko la o tɛ fɔ amara denmuso mara cogo ka ɲi o tɛ fɔ amara denkɛw sɔn ka ɲi o tɛ fɔ amara musow filɛ mɛsi t'a kelen kun na o tɛ fɔ amara musow bɛ disabiri o tɛ fɔ ko amara ma misiri bila n b'a fɔ an karamɔgɔw ɲɛna k'u ka kuranɛ lajɛ bani n'u y'a kuranɛ kalan fururu a bɛ fɔ kuranɛ yɔrɔ o yɔrɔ ma ko nin jiginna kira ka maka ka kɔn seli nali ɲɛ nafigi t'a la fiyewu ayi kuranɛ min jiginna alakira ka maka ka sɔrɔ seli ma d'a ma nafigi t'a kɔnɔ seli dilen kɔ de ala ye nafigiw ko fɔ kuranɛ kɔnɔ k'u b'a fɔ u ye silamɛw u bɛ ka seli k'aw tromper de ka sɔrɔ silamɛw tɛ nafigiw don o ka nɔgɔ koyi ka wuli a wuli an ka seli dɛ daramani seli waati sera dɛ ka sɔrɔ a ka haramuya a tɛ ala fɛ a tɛ kira fɛ n bɛ fɛ k'a fɔ ye ɲumanya in a bɛ fɔ o de ma diinɛ n'o bɔra la seli ni sun ka sɔrɔ ɲumanya t'a la a bɛ fɔ o ma de ko action ani diinɛ tɛ kelen ɲumankɛla hali kafiri ɲumankɛla ala b'a janto a la kafiri ɲumankɛla sisan docteur bɛ k'a lakale sisan a ko faransi musokɔrɔba dɔ bɛ yen a bɛ san 70 ni kɔ la olu fɛ anw b'a fɔ ɲɔgɔn ma yan ko dulɔmina tubabuw fɛ yen a ka ca la olu bɛɛ bɛ dulɔ de min a caman 100 o 100 80 bɛ dulɔ min o y'olu ka laada yɛrɛ de ye ten
nga a caman nga dulɔ min na ta tɛ kelen parce que anw ka dulɔ min na f'u k'u min k'u fa de ka manamanakanw fɔ ou bien ka manamanako kɛ olu ka dumuni caman kɔfɛ u bɛ dulɔ dɔɔnin min haramu don dɛ mais haramu tɛ kafirikan olu b'a min musokɔrɔba in silamɛ dɔ bɛ yen denkɛ dɔ de bɛ musokɔrɔba in fɛ den kɛra dangaden de ye a bɛ ba in sɛgɛn kojugu a mago si t'a ba la silamɛ dɔ bɛ yen min donna silamɛya diinɛ na ale bɛ musokɔrɔba in ye musokɔrɔba in de bɛ a fɔ a b'a ka finiw ko ou bien ko a b'a ka yɔrɔ furan parce que anw ka cogoya ni tubabuw ka cogo tɛ kelen anw fɛ hali n'i den kɛra dangaden ye i bɛ taa sɔrɔ i dɔgɔmuso den dɔ bɛ yen i balimakɛ den dɔ bɛ yen o bɛ hinɛ i la o modèle tɛ tubabuw fɛ yen bɛɛ y'i yɛrɛ de musokɔrɔba in de b'a ka finiw ko a b'a ka yɔrɔ labɛn si kɔrɔbayara kamalen nana musokɔrɔba jateminɛ a yɛrɛ de bɛna musokɔrɔba ka finiw minɛ k'u ko a bɛ musokɔrɔba ka yɔrɔ jɔsi k'a jɛ k'a ka tabali sigi a ka dumuni kɛ tabali ka sɔrɔ ka taa n'a ye tile 2 kɛ a bɛna kun ka na musokɔrɔba ka yɔrɔ jɔsi ka musokɔrɔba ka finiw ko musokɔrɔba ko a ma ko n den mɔgɔ dɔ de b'i sara i ka nin kɛ wa a ko ɔhɔ ko mɔgɔ dɔ b'a sara musokɔrɔba ma tɛmɛ nin kan kamalen ni continuera a bɛ ka ɲumanya kɛ musokɔrɔba ye don dɔ la sa musokɔrɔba y'a wele a ko a kɛra musokɔrɔba kɔnɔ ale den dangaden ɲansɔrɔ a bana ale la a ye nin bila k'ale ladon comme an yɛrɛ bɛɛ b'o min kɛ i bɛ baarakɛden ta ka bila i ba kɔrɔ ko n b'a labɛn i janto n ba la i bɛ tɛmɛ n'i yɛrɛ ye baarakɛden mago b'i ba la o mago b'a ka wari de la o caman kelen bɛ ka yɔrɔw fɔ an fɛ yan ni min civilisera dɔrɔn o b'a fɔ ko ale muso tɛ se ka taa lɔgɔ tobili kɛ tuguni sisi b'o la quoi a bɛ baarakɛden ta ko i janto n ba la cogo a yɛrɛ n'a muso dalen bɛ gazi bi kɛ ka tobili kɛ la ilaha illallah an tɛna don o yɔrɔ kɔnɔ su in na an ka kuma t'o kan n tɛ dangaden ye fu ye langare don dɛ mɔrɔnasi ko t'a la o i bɛ kuranɛ bɛɛ sɛbɛn ka d'a ma a mago ti ɲɛ a bɛ fɔ ko karamɔgɔkɛ tɛ fɛn dɔn maa bɛ se ka dangaden don dala fɔ k'i sa ko karamɔgɔ tɛ ni danga y'i sɔrɔ i ka ko banna n t'i don ye dɛ nka n b'a fɔ denmisɛnw a y'a janto a baw la a ye bangebaw bonya a y'a hakili to a bangebaw la cɛw bɛ dɛsɛ u la hali n'i ye kafiri ye n'i janto i bangebaw la cɛw bɛ dɛsɛ i la bangebaa ko tulonkɛ ko tɛ a kɛra musokɔrɔba ɲɛna ko ale denkɛ in kelen bɛ ka nin de sara kumana o don a ye cɛnin wele a ko na yan cɛnin na a ko jɔnni b'e sara a ko o don ne y'i ɲininka ye ko dɔ de b'i sara kamalen ko musokɔrɔba ma ko ɔhɔ a ko jɔnni b'e sara a ko ala ala ko ala ye mun ye cɛnin donna na ka ala ko ɲɛfɔ musokɔrɔba ye ka ala ko ɲɛfɔ musokɔrɔba ye a kalannen don ka kabakow fɔ a ye kalan yɛrɛ kɔnɔ i bɛ ala ye sira min kan kamalen ye o jira musokɔrɔba la fɔ a y'a faamu musokɔrɔba ko bɔn mɔgɔ bɛ don a la cogo di a y'a don cogo jira musokɔrɔba la musokɔrɔba kɛra silamɛ ye a bɛna dege seli kɛ cogo la musokɔrɔba ma une semaine dɔgɔkun kelen dafa a fatura cɛnin taara ɲɛfɔ misiri mɔgɔw ye u nana musokɔrɔba nɔfɛ comme cɛnin y'a mɛn k'u bɛ don ka bɔ la ale ba fɛ yen cɛnin nana u ko a ma ko a ba banna
a ko d'accord ko a bɛna su don silamɛ ninnu y'a ɲin'a fɛ ko n'a bɛ se k'a d'u ma k'u k'a su don a ko non ko a t'a ba d'u ma a yɛrɛ b'a ba su don u kumana a fɛ ko comme a kun kɛra silamɛ de ko a bon a kun donna a ka diinɛ na ko a kɛra silamɛ de ko d'accord ko mais n'aw mago b'a su la a ye euro hakɛ dɔ de fɔ a ka ca dɛ bilahi ko fɔ ni silamɛw y'o sara u tagara ka t'o ɲɛfɔ misiri kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ mɔgɔw sɔrɔla yen k'o wari compter ka di u nana di den ma a ye ba d'u ma tuma min na ni silamɛw ye ba ko k'a labɛn ka seli a kan ka taa a bila yɔrɔ la u sɔrɔla ka n'a ka kow de ɲininkali kɛ musokɔrɔba in tun ye Momarida de ye dɔgɔtɔrɔ don c'est-à-dire seerew sɔrɔla dɔgɔtɔrɔ a baarakɛ ɲɔgɔn kɔrɔw la musokɔrɔba in dɛsɛra k'a kɛ fɛn ye comme a ɲɔgɔnnaw kɛra fɛn ye cogo min na ko parce que banabaatɔ bi na ni o dɛsɛra k'a ka ordonnance sara muso in bɛ taa ka kalo sabali de juru ta ka fura san ka kɛ o tigi la kalo ma sa dɛ wari t'a kun mais a bɛ taa kɛsi la a kalo ma sa nka a ye nin juru donna n ka wari la ni kalo sara a b'a tigɛ a bɛ taa fura san ka banabaatɔw dɛmɛ a bɛ fura sanni min kɛ ka hinɛ kafiriw la ale yɛrɛ ye kafiri ye a bɛ ka hinɛ minnu na kafiriw de don mais hinɛ rahama hinɛ kama ala ko n t'i nin faga kafiriya la n'a hinɛna ale ka jɔnw na a ye juru don ale ala la ale yɛrɛ ala bɛ hinɛ na ni fɛ a ka yɔrɔ min lajɛ yan ka jɔn d'a ma k'o ka n'a ka baara kɛ mais cɛnin in yɛrɛ ye musokɔrɔba dɔn cogo di a sera ka gɛrɛ musokɔrɔba la cogo di a sera ka musokɔrɔba hinɛ minɛ cogo di fo a bɛna a ka karo jɔsi ka tila k'a ka dumunikɛ tabali bɔ ka sigi ka tila k'a ka fini nɔgɔw ko mais jɔnni ye cɛnin bila nin na faransi ɲɔgɔnna na o tɛ kɛ ha kumana an b'a faamu yan n'i y'a kɛ ala ye a b'a k'i ye ala sɔnna kafiri la k'a yɛlɛmɛ k'a kɛ ale yɛrɛ ala sago ye ko a b'a kisi ko parce que a hinɛna ale ka jɔnw na kumana a bɛ fɔ nin de ma ko silamɛya silamɛya dama tɛ dɛ diɲɛlatigɛ yɛrɛ de mako bɛ nin na ni nin tɛ diɲɛ kɔnɔ dɔrɔn diɲɛ bɛ bi o tuma na ala de ye kiraw ci ni mɔgɔw ma dɔn u yɛrɛ ma k'a kɛ a y'a wajibi u kan ko ne ala ko ten a bɛ fɔ o de ma ko diinɛ ka hinɛ jɔn na o b'a la ka hinɛ hali bagan na o b'a la ka kɛ laadiri ye ka so anw ka laada in filɛ an bolo nin ye muso 3 muso 4 muso 2 a kɛra an ka laada ye suraka minnu n b'a a fɔ an ye ko a bɛ bɛn olu yɛrɛ t'a kɛ o olu yɛrɛ t'a kɛ dɛ a kɔni bɛ na anw ma yan kosɛbɛ anw kɔni b'a kan k'a kɛ mais ala y'a fɔ dɛ wa in khiftum an la ta'dilu fawahida ala ko cɛw n'i ma ɲɛ i bɛ muso 2 furu cɛw ne ala jɛnen don n'a ye nka i kɔlɔsi dɛ nka n'i yɛrɛ sɔmina i yɛrɛ la hali siga fitinin ko i kana na jɛngɛ dan kelen ma kana 2 ta dɛ billahi kuranɛ y'a fɔ tan o cɛ joli joli biri bɛ misiri kɔnɔ olu bɛɛ bɛ ka tanu ni diinɛ ye parce que u bɛ seli mais muso 2 b'a dɔw bolo a ka haramuya musow bɛ yen u ti choisi sɔrɔ abada
fo n'u y'a sosi yɛrɛ de deli ka ala wele taru n'a sɔrɔ mais a bɛɛ di bɛ dɔ ma wa muso sabali dɛ n'i ma sabali i ti tɔgɔ duman sɔrɔ a ka cɛko yɛrɛ de ka bon kojugu a ka cɛko yɛrɛ de ka bon kojugu ti dɔwɛrɛ fɔ nin kɔ mais a ka cɛko de ka bon cɛ de mana n'a ye a ka so wa nin ka sosi fila bɛ kɛ a ka haramuya hali u ti kuma duman fɔ ɲɔgɔn ye a bɛ kɔrɔtɔ ka yɛlɛmɛ nin fɛ yen kabini su ma ko hali a teriw ka baro ne man kɛnɛ bi o y'a don ne ye a to fajiri ka wele o de bɛ bɛɛ kɔn misiri la walima o yɛrɛ de bɛ misiri wele alimami dɔw b'a la o tuma na sa n'an y'an da de nin bɛɛ kan ka ala ka jɔn tɔɲɔlen filɛ k'o nɛgɛ k'o ye silamɛ ye k'a sɔrɔ silamɛya kun ye diɲɛ ka lafiya ale ka diɲɛ ma lafiya parce que tasuma b'a ka so a ka diɲɛ ma lafiya a muso ɲaninen don taayɔrɔ t'a la denw wolola ka ban i ye nin bɛɛ wolo cɛ i bɛ taa mini bilen o tuma u b'o de fɔ e bɛ taa mini bilen c'est-à-dire tasuma b'i kan n'i bɔra kun u bɛ tasuma wɛrɛ da i kan a ti furu ɲɛ cɛw i bɛ bato o bato kɛ ala b'a bɛɛ di nin muso tɔɲɔnen de ma tu kira y'o de fɔ ko yala a bɛ mɔgɔ bololankolon bɔlen dɔn dɔw ko mɔgɔ min ka wari tiɲɛna min ka jago ma gagné kira ko la mufilisu de ye mɔgɔ ye ani baraji bina i b'a fɔ kulu baraji bonya fɛ i b'a sɔrɔ a ye nin kɔrɔfɔ a ye kuma jugu dɔ fɔ nin ma a ye nin tɔɲɔ faamaw fɛ yen a muso dɔ b'a ka so o ni ɲɛji don ala b'a fɔ a ye n'a taw minɛ bɛɛ ka hakɛ bɛ bɔ ka di nin baraji ba in bɛ cɛ bolo a bɛ t'i yɛlɛmɛ tuma min na baraji bɛ ban o b'a fɔ juguman tɛ a ye min tɔɲɔ baraji bɛɛ minɛna fɛn tɛ yen bilen dɔ nana ko ne ta b'a fɛ ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma min ko a ta b'a fɛ a y'o ka jurumuw lajɛ a kun k'an ka baraji hakɛ min d'o ma a y'o jurumu hakɛ tigɛ ka bɔ o la k'o bila a kun o tuma na u bɛ tila ka na a sogolo a kun baraji banna jurumu bɛna sogolo sa i b'a fɔ kulu kun ala bɛ sɔrɔ ka yamaru ko a ye taa n'a ye jahanama kɔnɔ tɔɲɔli de b'a kɛ walahi a ye karamɔgɔw ɲini mais karamɔgɔw y'u daden nin bɛɛ kan ka ala ka jɔnw halakilen lajɛ k'u dade ka ala ka jɔnw tagatɔ lajɛ jahanama kɔnɔ ka tila ka nkalon tigiw ye nin araka in seli dɛ nin wurudi in kɛ dɛ i bɛ bɔ i jurumu na komi i ba jɔnni ko ten jɔnni ko ten an tora o de la fɔ jamana taara dingɛ kɔnɔ o ma kuma di an balima dɔ ma yan sisan ko misi suyɛnnaw minnu bɛ misi kɔlɔsi kɛ o ɲɛmɔgɔ an sera ye kuma jumɛn a y'a ye sa ni jogo tɛ yen dɔrɔn a ti balo hɛrɛ la kun o ye n'ala fɔra n'u ka de ye o n'o tɛ kungo de bɛ so sɔrɔ yan kungo bɛ fɛntigi de sɔrɔ a yɛlɛmɛna o jamana yɛlɛmɛna a kun kan i bɛ dɔw kulekan mɛn ka so minɛ ka taa faamaw fɛ o ka diya so la awa ko so ko a kunkolo b'a dimi ko a y'a bugɔ n'ala ma fara a kan a bɛ taa kaso la koyi so maa ba in aw k'o bugɔ parce que bɛɛ bana ala la k'a kɛ seli ye seli ɲuman yɛrɛ tɛ o tuma na ala fana ye a tura a kun kan cɛnikɛlaw olu kɛra jamana kuntigiw ye ni ɲɛnikɛla min a bɛ kuma e ka kuma ka ca cɛ yɛrɛ de ka sɛgɛsɛgɛli ka bon a y'a lajɛ nin de b'an dala silamɛw mais dɛsɛ kɛra k'a fɔ bɛɛ bɛ siran ko n'i y'a fɔ i bɛ mangoya ka ala ka kuma fɔ ka mangoya o karamɔgɔw ma da ala yɛrɛ la o tumana manja tigi ye jeni ye ala tɛ yan
bonya tigi ye jeni ye el izzatu lillahi jami'a ala ko kuranɛ kɔnɔ bonya o bonya bi diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ ale ala ta ye ka ala ka tiɲɛ fɔ ala ka jɔn ka ban e la ala yɛrɛ ɲɛna e bi sɛgɛn kɔni e bi sɛgɛn nka a bi to ala ta la ala k'a n'aw dɛmɛ ala ka hɛrɛ k'an ye ko bayakɛlaw bɛ yen an b'a laban n'o ye n ti fila fara ala kan n ti fila fara ala kan n ti sunyali kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a mɛn ala k'an s'a kɔrɔ. alhamdulillahi rabbil alamin an bade tebe shirfila la jabo amaw fo ka wali mando aka nyama dalla mali kono ani mali koka aw mun sogon kumbe anna korofo damina yaw la doniya chuko mini tu ya anye fana ka ka so dayelen keneka jamiyatu ansardin tonde munumbe ye shiro min jo kadia sayyid shari usman madan haydarama na dayelen barab bela jelen kera mekalot le muga ani nani sam bafla ani tan wolon vlala adila ala fe ni nyona chama mi ala bulo ala ke wira ana sigida waro bi ala bulo ala ko diama mbaw fo ka wali mando aka nyima dalla wa shukran lakum fi amanillah. Sanu ni wariye donga sere more donga ka fusani sanu ni wariye